ne balima o don an ye video min kɛ ka espagnoliw dɛmɛ i y'a faamuya b'a la u kungo la an'u ka passeport ko la ci sera a seyɔrɔ la j'espère que min ye consulat ye a ye video a y'olu ye a ye vocaliw fana lamɛn i y'a faamuya b'a la laɲini ye min fana ye a y'a faamuya parce que an ye video 2 de kɛ Espagne passeport ko kan an balima minnu bɛ yen u sɛgɛnnen don kojugu u bɛ se ka u ka passeport déposer 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois fo 6 mois mɔgɔw t'u ka passeport sɔrɔ an ye video 2 de kɛ o ko kan ci sera a seyɔrɔ la min ye Espagne consul ye i y'a faamuya b'a la a ye mɔgɔ caman wele k'u ka n'u ka passeport ta o b'a yira k'a fɔ passeport dalen bɛ yen nɔ ça veut dire que passeport dilanna ka ban mɛ u b'u da yen ten ka mɔgɔw sɛgɛn ka mɔgɔw tɔɔrɔ cɛ hakɛ man ɲi dɛ ne kɔni bɛ min fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɛn fɛn ni faso de ye danna da i kan k'i bila jɔyɔrɔ dɔ la k'i ka maliyɛnw ka baara kɛ i jija i ka baara kɛ tiɲɛ kan walahi hɛrɛ b'o kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ ni maliyɛnw ye danna da i kan ka jɔyɔrɔ dɔ d'i ma k'i bila pilasi dɔ la a kɛ ala n'a kira kama i ka baara kɛ tiɲɛ kan bilahi hɛrɛ b'o de kɔfɛ bonya b'a kɔfɛ i y'a faamuya b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen b'o kɔfɛ mɛ n'i ye baara kɛ nkalon kan malo b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ lebu b'a kɔfɛ parce que diɲɛ bɛɛ de kɛra kelen ye bi ne filɛ ne faransi a bɛ komi n bɛ Espagne de ko o ko bɛ kɛ Espagne ne b'a kalama ko o ko bɛ kɛ Mali la n bɛ bɔ a bɛɛ kalama an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ni sɔnkolon tun b'aw la kunun i y'a faamuya b'a la a y'a essayer k'o sɔnkolon k'o bila ni sɔnkolon b'aw la bi a y'a essayer k'o sɔnkolon bila aw ka baara kɛ tiɲɛ kan sinon malo ni tatiɲɛ de b'a kɔfɛ bɛɛ kununna ka bɔ sunɔgɔ la ayiwa maa si tɛ nkalon fɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ de fɛ ne balimaw an ye video minnu kɛ Espagne passeport ko la alhamdulillah ci sera ɲɛmɔgɔw ma o ye vocaliw sɔrɔ o y'an ka videow ye i y'a faamuya bala o y'an ka laɲini fana faamuya an bɛna o dalilu di aw ma ni ala na kira sɔnna an balimakɛ dɔ tun y'an wele k'olu jatelen tɛ Espagne a bɛ komi olu tɛ maliyɛnw ye i y'a faamuya bala a vocali bɛ n kun yan mais même pas 2 jours an ka video kɔfɛ consul yɛrɛ de ye téléphone ta k'a wele k'a ka na ka passeport nɔfɛ hali bi an b'a ɲini consulat fɛ Espagne consulat fɛ a k'a jija maliyɛn den minnu ka passeport bɛ ka déposer u kana temps ta parce que a bɛ mɔgɔ mago sa n'i ka passeport mɛnna i y'a faamuya bali i ka baarako bɛ se ka tiɲɛ i ka so bɛ se ka minɛ i la i mago bɛ se ka sa parce que ni passeport t'i bolo i tɛ Europe sɛbɛn sɔrɔ ni passeport t'i bolo i tɛ se ka foyi kɛ an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ aw den minnu bɛ t'u ka passeport déposer aw fa minnu bɛ t'u ka passeport déposer ani aw dɔgɔnin minnu bɛ t'u ka passeport déposer a y'a kɛ ala n'a kira kama aw ka baaraw teliya ka kow ta ba la i y'a faamuya n'a déposera dɔrɔn 1 semaine a mɛnlen ba aw k'u wele k'u ka n'u ka passeport ta ni min kɔni ma taa ka passeport ta o y'o tigi kungo ye i y'a faamuya b'a la mais aw kɔni k'a yir'u la k'a fɔ ko baara waɲa ka ɲi baara ka k'a kɛcogo la a ka teliya komi faransi bɛ cogo min na voilà aw bɛ aw jija o la an bɛ an balimakɛ kumakan k'a la don fɔlɔ min a y'an wele k'a ka tɔɔrɔ yira an b'o k'a la. ni ala ka jɛ baasi foyi t'an na n ye ka vocaliw sɔrɔ groupe sanfɛ vraiment a diyara n ye i folibaga ye ala n'a ka kira de ye mais n bɛ fɛn kelen min f'i ye vraiment an bɛ segin min kɔnɔ yan passeport ko la an b'a yɛrɛ ɲininka tuma dɔw la est-ce que an ye maliyɛn den ye wa a kɛra cogo o cogo n'i bɔra aventure la i kan ka solution fɔlɔ min ɲini i ye wari sɔrɔ i ma wari sɔrɔ o ye safin ko de o bɛ kɛ sababuya ye don min na ni hakili dara sagili kan i kan ka segin o y'a sɔrɔ ni jamana papiye b'i bolo an b'a yɛrɛ ɲini yan papiye sɔrɔli yɛrɛ ka nɔgɔ an bolo ni mali passeport sɔrɔli ye mɔgɔ kɛ komi i n'a fɔ an tɛ maliyɛn den ye quoi vraiment ko in sera niveau dɔ ma an ka tiɲɛ f'i ɲɔgɔn ye quoi ne ye n ka passeport ladon ani sisan cɛ kalo 5 na a ka ca n'o yɛrɛ ye parce que ne y'a ladon 2020 wagati an ka ɲinɛ o kɔ sa o ma sira sɔrɔ n y'o to yen a tila 2022 wagati seru sukalo wagati 4e mois le 22 ne ye n
ka papier la bon mbe ni vocali la joya pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ ko a y'a ka passeport déposé ko a ka ca ni kalo 5 ye a m'a ka passeport sɔrɔ a bɛ komi olu tɛ maliyɛnw ye parce que an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ consul minnu bɛ u mago tɛ maliyɛndenw ka passeport ko la cɛ bɔra k'o fɔ o ye dalilu fɔlɔ ye ne ka vidéo kɔfɛ a ye n wele k'a fɔ consulat yɛrɛ de téléphone ta k'a wele k'a ka passeport banna o b'a yira k'a fɔ ci sera a seyɔrɔ la an ye vidéo minnu kɛ consulat y'a lamɛn a y'a ye fana a ye cɛ ka vocal filanan lamɛn. Salamu alaikum kɔrɔ baasi tɛ alhamdulilayi vraiment hadamadenya ye fɛn min ye ni fɛn min man di ye i b'a fɔ n'a tiɲɛna i b'a fɔ wa n'a ɲɛna fana i kan k'a fɔ fana kunun ne de tun ye vocal ci ma ko consulat mɔgɔw tɛ baara la n ko ne ka passeport b'o bolo n k'a mɛnna u filɛ ka bɔ ka wele sisan ko n ka passeport dana donc tiɲɛ la ne t'a mɛnna mais u ye wele sisan ko passeport nana donc ko n bɛ taa minɛ u bolo komi ne yɛrɛ tɛ ne ye passeport in ta dugu min voilà aw yɛrɛ ye cɛ ka vocal lamɛn n b'a lasegin tuguni. salamu alaikum kɔrɔ baasi tɛ alhamdulilayi vraiment hadamadenya ye fɛn min ye ni fɛn min man di ye i b'a fɔ n'a tiɲɛna i b'a fɔ wa n'a ɲɛna fana i kan k'a fɔ fana kunun ne de tun ye vocal ci ma ko consulat mɔgɔw tɛ baara la n ko ne ka passeport b'o bolo n k'a mɛnna u filɛ ka bɔ ka wele sisan ko n ka passeport dana donc tiɲɛ la ne t'a mɛnna mais u ye wele sisan ko passeport nana donc ko n bɛ taa minɛ u bolo komi ne yɛrɛ tɛ. voilà n bɛ a lajɔ yan komi studio ka ca aw yɛrɛ ye kuma bɛɛ mɛn cɛ ko consulat bɔra ka wele k'a ka passeport banna mais yanni an ka vidéo kɛ u bɛɛ sɛgɛnnen tun don an b'a ɲini consulat min bɛ Espagne kɔnɔ hali bi a ka jija maliyɛndenw kana tɔɔrɔ n'u y'u ka passeport déposé u ka a ko teliya walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya faransi kɔni ya degun t'an kan passeport ko la tɔɔrɔ tɛ an kan n'an y'a déposé tile 3 tile 4 an ka passeport bɛ bɔ mais Espagne kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen en plus Espagne ka kow ka gɛlɛn maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn kan dɔw bɛ fɔ lahara dɔw bɛ fɔ yan fɛ dɔw bɛ fɔ yan fɛ ka bɔ kungo kɔnɔ k'i bɛ taa capitale la a dɔw bɛ une semaine de ta une semaine i k'o ta ka taa passeport déposé i ka dɛsɛ ka passeport sɔrɔ a sɛgɛn ka bon a gɛlɛya ka bon an b'a ɲini an ka conseil minnu bɛ yen ni maliyɛnw y'u ka passeport ladon a kana tɛmɛ kalo 1 kan maximum 1 mois kalo 1 dɔrɔn u ka mɔgɔ ka fɛn bɔ ka d'u ma voilà an b'o de ɲini u fɛ n'u ma baara kɛ tiɲɛ kan an jɔlen bɛ yan bere kɛnɛ b'an bolo an b'u gosi o bɛ sira minɛ walima an b'u bɔ place la o se b'an ye bi Espagne ka fɛn fɛn ye vocaliw ci ma n y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n y'a ci a bɛɛ ma tɔɔrɔ bɛ Espagne kaw kan n bɛ mɔgɔba fɛn fɛn dɔn k'a daminɛ président la ka taa premier ministre la ka taa CNT mɔgɔw la ka taa videomaniw la n y'a ci bɛɛ ma ka yira bɛɛ la k'a fɔ an dɔgɔnin ni an kɔrɔ n'an fa minnu bɛ Espagne tɔɔrɔ b'u kan Mali passeport ko ta côté la i y'a faamuya b'a la an b'a ɲini Espagne consulat fɛ a k'a ka baara kɛcogo yɛlɛma k'a ka baara taabolo yɛlɛma ka baara kɛ tiɲɛ kan walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya n'i ma passeport sɔrɔ Mali passeport sɔrɔ i ka faransi Espagne papier o bɛ se k'a minɛ i la n'i ma Mali passeport sɔrɔ Espagne papier i y'a faamuya b'a la i t'o fana sɔrɔ ni dun m'u sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ so b'i tɔgɔ la i ka so bɛ minɛ n'a y'a sɔrɔ i embauchelen don CDI la i ka baara bɛ tiɲɛ an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa tɔɔrɔ kana maliyɛnw sɔrɔ tunga la ni tɔɔrɔ ye maliyɛnw sɔrɔ ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn to jɔyɔrɔ la an bɛ bɔ yen ka mɔgɔ ta i y'a faamuya b'a la danbe bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min bɛ se ka hinɛ maliyɛndenw na mais k'i ta ka n'i bila i y'a faamuya b'a la maliyɛndenw ka baara la i tɛ k'u ka baara kɛ e dun bɛ maliyɛndenw de kama maliyɛndenw de bɛ e sara u ka baarakɛden de e ye i tɛ se jama na dɛ i tɛ se jama la dɛ jama i bɛ jama de ka baara la ani nana k'a kɛ jugu sagoya ye maa min fa yɛrɛ de yɛrɛ faga baara kɛ tiɲɛ kan a banna mais kana consulat kɛ business ye mɔgɔw ka passeport dalen bɛ ka mɔgɔw ka wari minɛ n'i bɛ fɛ a ka teliya nin di yan nin di yan o tile tɛmɛna a mɛnna pewu i y'a faamuya n'i kɛra zon ye an b'i kun ci k'i da faga n'i ka sara t'i bɔ taa wotoro poussé n'i ka sara t'i bɔ taa lemuru tigɛ la Espagne baara caman bɛ yen n'i nata ka bon i ka sara t'i bɔ i y'a faamuya la taa baara wɛrɛ kɛ ka fara kan
voilà aw ka jugu sagoya dabila bɛɛ k'i tile fali kɔ kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen pour que vidéo kana janya an bɛ na i y'a faamuya b'a la comment ça s'appelle Bazoum kuma cayara mɔgɔ caman ye ne yɛrɛ wele ko Bazoum ka comment ça s'appelle ministre de défense k'olu taara Mali kɔnɔ yen nɔ u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw k'u taara Asimi fɛ yen nɔ ko Asimi tun man k'u bisimila walima Asimi man ka sɔn u bolo n y'a fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden cɛ min bɛ Mali kunna aw kana hɛrɛ aw yɛrɛ sɛgɛn a tɛ don mɔgɔ si ka manipulation de kɔnɔ fɛn fɛn tɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin Mali ma Asimi tɛ don o jeu kɔnɔ mais fɛn fɛn de bɛ hɛrɛ lase Mali ma Asimi bɛ sɔn o ma k'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden ne min filɛ kuma la Asimi bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ ne kan e min jɔrɔlen don Asimi bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ e kan a tɛ bin mɔgɔ si ka piège kɔnɔ i y'a faamuya wala bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden mɔgɔw y'an wele ko an ye mun faamuya an ye min faamuya an bɛ n'o de fɔ ne balimaw k'a fɔ aw ye en tant que Bazoum ni Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Asimi tɛna sɔn a ka jɛɲɔgɔnya ma bɛɛ k'i hakili sigi soit fila de bɛ Bazoum bolo soit a bɛ Mali ta walima a bɛ Faransi ta soit a bɛ Faransi bila ka Mali ta walima a bɛ Mali to yen ka tugu Faransi kɔ komi ani Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo o soit fila de bɛ yen en tant que ani Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo Asimi tɛna sɔn fo ka diɲɛ wuli ani Bazoum ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'i hakili sigi ko ŋɔmiyirana mɔden bɛɛ k'i hakili sigi ko ŋɔmiyirana mɔden en tant que Bazoum ni i y'a faamuya b'a la Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'a bɛna tɛgɛ di Mali fana ma a tɛ passe dɛ sira fila tagamabaga i wɔrɔ de bɛ fara n'a ma ɲɛ ko Bazoum tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ tubabuw bolo Mali y'a kɛ cogo min na Bazoum kan k'i jɔ denmisɛnnin tɛ i y'a faamuya b'a la lagalagatɔ tɛ foyi a k'i jɔ ko Mali jɔra cogo min na saya don balo tɛ yen a ma k'a fɔ e ka hɛrɛ sɔrɔ i kana sɛgɛn o tɛ passe dɛ Asimi sɛgɛnna de i y'a faamuya wa i b'i jɔ komi Asimi jɔra cogo min na i bɛ Faransi gɛn komi Asimi y'a fɔ Burkina président k'a ka Faransi gɛn cogo min na a taara dɔrɔn a ye Faransi gɛn n'o ye Ibrahim Traoré ye min ye Bazoum fana ye n'i bɛ fɛ k'i tɛgɛ di Mali ma i bɛ Asimi ladegi ka Ibrahim Traoré ladegi ka Faransi gɛn bɛɛ ɲɛna k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o kɛra i bɛ taa Mali b'i tɛgɛ seere i y'a faamuya b'a la ka an ka radar bila i ka jamana kun na i y'a faamuya b'a la ka an ka avion bila i ka bolo kan i y'a faamuya b'a la satanden min b'an bolo i y'a faamuya b'a la ka kunkolo ɲɛsin sanfɛla ma en cas mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bin nin jamana saba in kan Mali Burkina Niger i y'a faamuya b'a la Asimi b'o tigi bɔ baara la mais ni ni Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo k'i bɛ nin tɛgɛ di Mali ma Mali tɛna sɔn fo ka diɲɛ wuli Bazoum i bɛ stratégie de changer saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa i ma sira i bɛ sa bɛɛ b'a dɔn ko Afiriki jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye Faransi de bɛɛ b'a dɔn ko Mali sinamuso o ye Faransi ye bi Mali ni Faransi tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ tuguni u ka politiki Mali ni Faransi tɛ ɲɔgɔn sira la tuguni e tɛgɛ b'olu bolo olu ka jadisiw n'u ka fɛn bɛɛ bɛ ka jamana de kɔnɔ yen nɔ ne ko ko bɛ bɔ ka t'i tɛgɛ di Mali ma a tɛ marché o an b'o fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i hakili sigi komi ŋɔmiyirana mɔden Asimi tɛ lagalagatɔ ye Asimi t'a kun fɛ wa Asimi bɛ Mali ka hɛrɛ dɔrɔn de fɛ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ tɛ se ka i y'a faamuya b'a la k'a fɔ ko i ka don comment ça s'appelle kɔlɔn kɔnɔ i ku kana ɲegin o tɛ passe o Bazoum bɛ soit fila de b'a bolo soit Mali ou Faransi soit a bɛ Faransi bila ka Mali ta ou a bɛ to n'a ka Faransi ye mais n'a ko k'a bɛ ninnu fila de k'a teriw ye a tɛ passe Mali ni Faransi teri si tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ye Faransi haramuya de ka Faransi effacer ka bɔ pla ou ka ça veut dire ka Faransi supprimer ka bɔ Mali fɛn bɛɛ la quoi Mali o de kɛ e tɛgɛ bɛ Faransi bolo an ɲa tɛ ça veut dire an ma dalu foyi de ye ko Bazoum jɔlen de filɛ nin tɛ Faransi fɛ tuguni walima a ye Faransi gɛn walima hakilina wɛrɛ b'a la an m'o si ye ne y'i ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ bila ka na k'a bɛ fɛ an ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ passe o i y'a faamuya soit o bɛ jouer la nin ko fila de bɛ yen soit Bazoum bɛ jouer la komi Faransi ka avion tɛ se ka tɛmɛ Mali sankolo fɛ tuguni radariw b'an bolo fɛn fɛn bɛ don Mali territoire kɔnɔ hali n'i kɛra ɲɛbɛrɛ de ye hali n'a kɛra dumɔgɔ de ye n'i bɔra Algérie k'i bɛ don Mali kɔnɔ Mali radar ɲɛ b'a la Faransi tɛ se ka kojugu foyi kɛ Mali sanfɛla la tuguni peut-être a bɛ se ka kɛ o ye ne ka hakilina ye dɛ peut-être a bɛ se ka kɛ o bɛ don Bazoum na ko Bazoum ni Mali k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma comme ça n'an bɛ ka coopération kɛ
ni Niger sɔrɔsiw bɛ fɛ ka na Mali dɛmɛ olu dontɔ la o ni jihadistes bɛ don u nɔfɛ u dontɔ la u ni minɛnw bɛ don ka taa di jihadistes ma sinon e bɛ cɛkɔrɔbatɔ ye ni i kɔkili ala minɛ dɔrɔn ka Faransi gɛn ka bɔ yen o la Mali b'i dɛmɛ irisi b'i dɛmɛ mais ne ko ko Faransi ye ala de i b'i jɔ i jɔyɔrɔ de la dɛ Asimi jɔra de a bɛ sa walima a bɛ jamana segin a danbe kɔnɔ e mɔden de ye Asimi ye an ka kɛ k'i ta otage yɛrɛ la mais i jɔ n'i jɔ i bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ n'i y'i jɔ n'i kɔfilɛ bɛ mɔgɔw ye n'i ɲɛfilɛ bɛ mɔgɔw ye tu n'es pas un gamin mɔgɔw bɛ ka kuma min c'est que ko in bɛɛ Bazoum de nɔ ye hali n'u y'a ta otage la mais bɔcogo b'a bolo sira bɛ fan bɛɛ fɛ ni Bazoum bɔra k'i jɔ sa ko Faransi k'a ka minɛnw kuru bilahi Mali bɛ jɔ a kɔfɛ irisi bɛ jɔ a kɔfɛ mais n'i kɛra lagalagatɔ ni fɛnna bɔnɛ ni bɔnɛma wolo ye n ka cɛ Faransi b'i mago sa an tɛ se k'a fɔ k'i ka Faransi gɛn Niger population fana olu barika bannen don jihadisi b'aw ka jamana kun na aw sigilen don k'o lajɛ Niger tɛ ka don da la Faransi bɛ yen nɔ i y'a faamuya wala Niger dugu bɛ ka attaquer Faransi yɛrɛ ɲɛna Niger population bɛ ka sa u ka sɔrɔdasiw bɛ ka sa dɛmɛ t'aw ye u b'a ka jamana kɔnɔ mais n ko a ka bon hakili ma quoi mais i ka décision ta Bazoum i ka décision ta n'i ka décision ta avion minnu b'an bolo Asimi bɛ dɔ d'i ma yanni i ka dɔ san n'i ka décision ta radar min b'an bolo bilahi Burkina ni Mali ni Niger a bɛ se k'a bɛɛ surveiller a bɛ se k'a bɛɛ kɔnɔnafɛn dɔn a bɛ se k'a bɛɛ kɔlɔsi mais ni m'i ka décision ta k'a to Faransi bolo jɔnya la sagaya la i y'a faamuya b'a la k'i yɛrɛ kɛ ko musobakɔrɔ Faransi bolo Mali tɛ sɔn i ka jɛɲɔgɔnya ma Mali tɛna sɔn k'a tɛgɛ d'i ma parce que Mali tɛ nafigi jɛ fɛ Mali tɛ i y'a faamuya b'a la fɛnabɔlɔ jɛ fɛ Mali bɛ jɛ fɛ mɔgɔ min tilennen don komi Ibrahim Traoré mais ne ko e bɛ siran Faransi e ka n'i tɛgɛ di Mali ma Asimi tɛna sɔn k'a fɔ an kanubagaw ye an ye appel baden de sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ko Asimi kana sɔn a tɛ sɔn sa cɛ in kunkolo b'a kan da la a tɛ sɔn bilahi Bazoum bɛ double jeu min na Asimi tɛna sɔn Bazoum bɛ sira min kan i y'a faamuya n'a ma sira wɛrɛ ta ani Asimi tɛn'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o fɔ Bazoum ye ani Niger ka bɛɛ a bɛ jɔ de n'a ka di u k'aw bunte ka bɔ diɲɛ kɔnɔ aw kɔni n'aw jɔra kɔni bilahi ala b'aw dɛmɛ kira b'aw dɛmɛ en tant qu'aw ma jɔ k'aw bɛ siran ninnu de ye k'aw ɲɛ jɔ ala la a tɛ passer a tɛ marcher wa Asimi tɛna sɔn k'i tɛgɛ d'a ma a tɛna sɔn abada en tant que a ma ninnu gɛn u ka mɔgɔ minnu fana taara Asimi fɛ yen nɔ Asimi bɛna kuma min f'u ye o de ye nin ye Ibrahim Traoré taara Mali kɔnɔ k'a bɛ fɛ ani Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Asimi o de fɔ ne ni mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Faransi to i ka jamana kɔnɔ Ibrahim Traoré Faransi gɛn an ka avion filɛ nin ye u bɛ ka taa coopération kɛ Burkina ka jihadistes faga an ka radar filɛ nin ye ni jihadistes bɛ ka bɔ i y'a faamuya b'a la Niger k'u bɛ taa don comment ça s'appelle Burkina Asimi bɛ kunnafoni di Burkina sɔrɔdasiw ma o bɛ taa jihadistes kun ci k'u dafara don o don Burkina bɛ ka jihadistes faga o ni Mali ka coopération de bɛ k'o kɛ parce que minɛn caman b'an bolo Burkina yɛrɛ commencera ka radariw san o de ye baara kɛ cogo ye mais ni Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo ko e bɛ n'i tɛgɛ di Mali ma o tuma danga de b'an kɔ wa danga t'an kɔ dɛ voilà hali n'i taara otage de la hali ni Faransi don barama de kɔnɔ k'o b'i tobi i y'a faamuya b'a la solution ɲini i ka jɔ i jɔyɔrɔ la mais en tant que ni Faransi b'i bolo a taara otage la de a ma ta kɔnɔnafili b'a kan denmisɛnnin tɛ jamana kunturu ɲɛmɔgɔ jamana kunturu o ɲɛmɔgɔ o ka ta otage la o ka dɛsɛ ka a tɛ passer o 20e siècle kɔnɔ a bɛ jɔ de n'a jɔra a bɛ Mali y'a kɔfɛ n'a jɔra a bɛ Russie y'a kɔfɛ n'a jɔra Afrique bɛɛ bɛ k'a fɛ voilà mais Bazoum ye nafigi de ye Bazoum ye jahili de ye Bazoum tun ye jihadistes ka ɲɛmɔgɔ de ye ni Bazoum kelen in mais ala ka bon dɛ ala min tɛ ji to nɔnɔ la Bazoum de ye Asimi nɛni ya i y'a faamuya la ko putisi don i y'a faamuya la ko a donna ta bɔra ta ka Asimi traiter tous les noms la zante malienne dɛ o ye coup d'état de kɛ dɛ ale tɛna Asimi reconnu dɛ sanction ka bin Mali kan dɛ masa min bɛ sanfɛ a ma tiɲɛ bange bi Asimi bɛ tiɲɛ de kan Asimi bɛ ka le bonheur de Afrique Afrique bɛɛ ka hɛrɛ Asimi bɛ k'o de ɲini k'an to tubabuw bolo an tɛ don da la k'an to tubabuw bolo an tɛ lafiya Asimi ye nin de fɔ Afrique ɲɛmɔgɔ ni CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye o ye Asimi nɛni putisi don la zante maliyɛn a donna ta a bɔra ta Bazoum m'a ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ bila
Bazoum ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ tɛ se ka taa Mali la ni Bazoum t'a kalama. Bazoum ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ tɛ se ka taa Mali kɔnɔ ni Bazoum t'a kalama. Bazoum de y'u bila ka taa. O b'a yira k'a fɔ a nimisalen don bi. Se t'a ye bi. Kɔnɔnafili b'a kan. Tɔɔrɔ b'a kan. A pour que k'i dɛmɛ i kungo la, soit fila de bɛ yen. I bɛ Mali ta ka Faransi bila. Walima, i y'a faamuya, i bɛ Faransi ta ka Mali to yen. C'est tout. C'est même pas compliqué. Soit i ni Mali b'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, i bɛ Faransi bila. Soit i ni Faransi bɛ to ɲɔgɔn bolo, Mali tɛna sɔn k'i tɛgɛ d'i ma. Kuma fa n'a ba filɛ. N'a figi diya t'o la tuguni. I y'a faamuya bala basa ka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi. Vraiment c'est honte. Billahi ni Bazoum jɔra sa jihadiste ko kɛlɛ bɛ ban pewu Afrique kɔnɔ. Parce que jihadiste bɛɛ bɛ Niger de kɔnɔ bi. Faransi bɛ Niger de. Ni Bazoum farala Mali ni Burkina kan, n ye n kale Ala la jihadiste ko kɛlɛ bɛ ban parce que u bɛɛ bɛ yen de. Mais Bazoum n'est pas de couille. Ah, ni ça veut que ni ye lagato ni jito ni fɛn de i bɛ anw sɔrɔ ɲɛfɛ anw avancera déjà anw tɛ segin kɔfɛ. Satande b'an bolo, radari b'an bolo. I y'a faamuya bala kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo ni Faransi ka avion ko k'a bɛ tɛmɛ sanfɛ an b'a bo tigɛ. O se b'an ye bi parce que an ni Poutine tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Coopération gagnant-gagnant o se bɛ Mali ye bi. K'Afrique bɛɛ ci. O dugu tɛ Afrique min bɛ se Mali la a tɛ yen. Hali kunu minɛnw jiginna Mali kɔnɔ. Hali kunu minɛnw jiginna parce que Assimi b'a dɔn ni minɛn t'i bolo i tɛ bonya. Droit de l'homme ko nkalon don. Anw ka plainte bɛ Nations na bi san 2. U bɛ ka munumunu a kɛrɛfɛ dama don a ko la. Tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ a k'i bonya bi faut que Satande de ka k'i bolo Satande b'an bolo bi. Cette année filanan RS 28 Sarmante o b'an bolo bi kɛlɛkɛminɛn n'i y'a ci dɔrɔn e bɛ sa ne bɛ sa a cibaga bɛ sa i y'a faamuya bala a bɛ taa jigin yɔrɔ min na o fana bɛ sa o de ye Satande ye. I m'a ye ni Faransɛw ni Américains dimina cogo o cogo ka cɛ u bɛ Poutine ye k'a to yen parce que ale y'o de ye o. N'i y'a bila ka taa e min y'a bila ka taa e bɛ sa a bɛ taa yɔrɔ min na olu fana bɛ sa. Mais c'est ça an bɛ min fɔ i y'a faamuya bala Bazoum ye sira fila tagamabaga i wɔɔrɔ de bɛ fara sira kelen ta n'o kɛra Ala b'i dɛmɛ mais en tant que ni Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo Assimi tɛna sɔn i ka jɛɲɔgɔnya ma Assimi tɛna sɔn i ka dɛmɛ ma i y'a faamuya bala Faransi bila Ala ka bon ni Faransi ye Mali b'i kɔfɛ Afrique bɛɛ bɛna k'i fɛ wa Russie yɛrɛ bɛ n'i dɛmɛ jihadiste ko kɛlɛ bɛ ban an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Afrique ka kɛ Afrique an sɛgɛnna ten sa san 10 ko o bɛ an bolo yen an ma lafiya hali o don Niger dugu dɔ minɛna ani Faransɛw ka base tɛ tɛmɛ i y'a faamuya bala 5 kilomètres kan o dugu minɛna une semaine jihadistes bɛ jugu sago denya la Faransɛw ɲɛ b'u la fɛn bɛɛ u banna ka taa o dugu sauver o tun bɛ ka nin de kɛ Mali la Assimi bɔra k'a fɔ ko an ka dugu tun bɛ ci n'an ko k'an bɛ avion wuli ka taa k'o b'a fɔ k'olu bɛ baara la n'an ko an bɛ taa duguma sira fɛ o bɛ jan da an ka sɔrɔdasiw ɲɛ k'u bɛɛ faga an balimaw bɛ tasuma kɔnɔ u bɛ ka jeni mugu bɛ ka ci o la Faransi ɲɛ b'a la i y'a faamuya bala Assimi nana dɔrɔn a y'u gɛn direct k'u bɔ an ka jamana kɔnɔ lafiya bɛ yen bilahi Mali lafiyalen don bi a ka bɔ hakili ma hali o don jihadistes bɔra Kidali i y'a faamuya bala k'u bɛna don Niger jihadistes bɔra Kidali k'u bɛna don Niger drone minnu b'an bolo sanfɛ cɛ olu bɛ surveillance de la cɛ Mali bɛ baara la bi dɛ o de la ni ne ye mɔgɔ ye ko bɛ an ka armée la gosi n dusu bɛ tiɲɛ quoi bilahi ni ne ye mɔgɔ ye ko sɔrɔdasiw tɛ baara la nin dugu minɛnen a bɛ n dusu de tiɲɛ quoi o don jihadistes bɔra Kidali i y'a faamuya k'u bɛ taa don Niger an ka dronew bɛ sanfɛ caméra b'u la u bɛ ka surveillance kɛ fan bɛɛ fɛ jihadistes bɔra Kidali o tɛ Kidali o tɛ Niger i y'a faamuya la drone taara mugu jigin o kan k'u bɛɛ bo kɛnɛ yɛrɛ kɛ ye i y'a faamuya k'u bɛɛ kun ci k'u da fara kunu nin si tun tɛ se ka kɛ an ka Ala fo k'Ala barikada ji bɛ don kɔ la dɔɔni de ni min presselen don k'a fɔ baara tɛ ka kɛ a donna tan Assimi bɛ kuluba a bɛ k'a ka sɛ woro ɲimi mɔgɔ fa tɛ se ka bɔ yen mɔgɔ ba tɛ se ka bɔ yen maliyɛnw b'a fɛ ka da mun kan hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ bi hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ baara wanya ka ka bɔ hakili ma nin tun ye Bazoum ta yɔrɔ ye soit i bɛ Faransi bila ka Mali ta soit walima i bɛ Mali to yen i n'i ka Faransi a bɛ to ɲɔgɔn bolo yen o k'aw ka jamana ci i y'a faamuya b'a la k'aw ka hɛrɛ bɛɛ ta ka taa n'a ye nin de bɛ yen
Mali t'a tɛgɛ di ma bada ni ma Faransi bila. Mali t'a tɛgɛ di ma bada ni ma Faransi fu Mali kan. Ni jɔra k'u gɛn comme Ibrahim Traoré y'u gɛn cogo min na, wallah an b'a f'u ma ko bisimila. I y'a faamuya wala bisimila Mali kɔnɔ an bɛɛ de ye kelen ye. An b'i dɛmɛ k'i ka jamana lakana ka jihadistes faga ka bɔ yen. Mais e tɛgɛ bɛ Faransi bolo ko e bɛ n'i tɛgɛ di Mali ma. Mali sinamuso de ye Faransi ye. Soit nin ko in ma jɛ dɛ, nin ko in kɔni an b'an hakili sigi fɔlɔ, nin ma jɛ fɔlɔ dɛ. I y'a faamuya Faransi tɛ ka don sanfɛ. Jihadistes minnu bɛ an bɛ k'olu faga. A n'o ye Bazoum poussé ka na ko ni Mali k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, a bɛ se ka kɛ n'an ni Mali an tɛgɛ ni Niger ni Mali y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, coopération kɔnɔna na u ka sɔrɔdasiw natɔla u ni minɛnw bɛ se ka na ka di jihadistes ma. I y'a faamuya Faransi ka mɔgɔ dɔ bɛ se ka don olu nɔfɛ. Sabu ko in ma nɔgɔn quoi, mais Assimi y'a kɛ cogo min na o de y'a kɛ cogo ye. A bɛ Faransi bila ka Mali ta. En tant que ani Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo, Mali ko ko baye baye, an tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Nin de y'a kɛ cogo ye jigitigiw masa k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ. Ne y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲa n ko an bɛ ko o ko la ni kodennin don a bɛ kɛ koba ye. An bɛ ko o ko la Ala bɛ barika don ko la. Ne y'a fɔ bɛɛ yan ko élection tɛ kɛ. N y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲa ko élection tɛ kɛ. Assimi bɛ to fanga la de i y'a faamuya wala. Fo 2060. Fo 2060. Fo n'a yɛrɛ tɛ se ka tagama tuguni n'a kɔrɔla k'a kɔ kuru k'a bɔnmuso di a ɲɛ tɛ yeli kɛ tuguni foyi. Sinon Assimi bɛ to an kunna parce que an m'a ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Ne y'a fɔ yan ko élection tɛ kɛ Mali la. Mɔgɔ ye fan bɛɛ kɛ so ni mago ne. N'an da donna ko o ko la barika de b'o la parce que an ma sira fila tagama. Mali ko an b'a la n'an dusukun. Cɛ mɔgɔw t'anw dɔn quoi. Bilahi n bɛ n kali Ala la. Ne ta tɛ wari ko ye, n ta tɛ sanu ko ye, n ta tɛ papaga Mali kanu o de bɛ ne la. Wa n bɛ baara la fana n bɛ wari sɔrɔ n bɛ lafiya la. Bilahi. Mais Mali kanu de bɛ ne la quoi. Wa an ta ye tiɲɛ de ye. O de la n'a ye ko o ko fɔ Ala b'an dɛmɛ o ko la. Ne balimaw, n y'a fɔ aw yan ko élection tɛ kɛ. Mɔgɔ b'a la élection bɛ kɛra a donna ta a bɔra ta. O don an ka ministre Abdoulaye Mayiga bɔra k'a fɔ. Ko en tant que découpage bɛ sen na. I y'a faamuya bala ka réseau 19 o de tun fɛngɛnen don mais Bamako b'a kɛ réseau 20 ye. Faut que préfet ka sigi olu bɛɛ la. I y'a faamuya la ka mɔgɔ hakɛ dɔn réseau fɛn fɛn mɔgɔ hakɛ fɛn fɛn bɛ k'o dɔn fɔlɔ. I y'a faamuya bala ka Mali dugukolo k'o dan dɔn fɔlɔ. I y'a faamuya bala ka sɔrɔ ka kow labɛn ka baaraw labɛn. En tant que o ma kɛ yan, élection va te faire foutre. Élection date t'a la tuguni. En tant que découpage baaraw ma ban, élection date tɛ yen. Assimi b'a sama fo 2060. Ni min ma kɔnta boulevard bɛ yen, an b'i kun ci k'i da fara Mali bɛɛ bɛ Assimi kɔ, Mali bɛɛ bɛ Assimi fɛ. An y'a fɔ yan, n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ Ala b'a to an ta la. Élection ko banna pewu. A tun bɛ kɛ nin waati dɛ, a tun bɛ kɛ nin waati dɛ, Assimi tɛ ka baara kɛ. Gouvernement bɔra ka communiqué kɛ ko élection tɛ yen. Parce que baara caman de bɛ yen min ma kɛ fɔlɔ. Voilà, faut ka bɛɛ ka bila en place. Élection ka labɛn ka ɲa. Suyɛnni tɛ min kɔfɛ, nkalon tɛ min kɔfɛ, nanbara tɛ min kɔfɛ, k'a bɛɛ k'a kɛcogo la. I y'a faamuya ni si passement dilanna ka ɲa waati min na, o tuma élection ko bɛ na. Mais si passement ma dilan ka ɲa, jamana bɛɛ t'an bolo. Ko an ka taa an tɛ taa élection na maintenant an bɛ taa sugu de jɔ. An tɛ taa élection na an bɛ taa denkundi de la. Élection tɛ yen bi a tɛ yen sini, Assimi ka taa n'a ye. Français min bɛ o élection ko la, Français 114 de kɛ k'a sɔrɔ élection ma kɛ yan. K'u ka jamana bila raye sanfɛ ni Faransi kelen ye. Faransi min b'a la élection ka kɛ ko démocratie de y'a fɔ dɛ, nin de y'a fɔ. Ni Faransi kelen 114 de kɛ k'a sɔrɔ ma élection kɛ. Assimi bɛ taa n'a ye de. A bɛ taa n'a ye de ka Mali bɛɛ segin a danbe kɔnɔ, ka Mali territoire bɛɛ kɛ an ta ye, ka sɔrɔ ka élection labɛn. En tant que o ma kɛ yan, papaga wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ. Wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ. Ewa élection ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bɔra la pewu. Ne ya don o don ne bɛ nin fɔ yan ko élection tɛ kɛ. Don o don n b'a kuma fɔ yan ko élection tɛ kɛ, élection tɛ yen. Mɔgɔ b'a la élection bɛ kɛ o de y'a ɲuman ye. O y'a ɲuman ye. Élection kɛ kun ye mun de ye? Ka danbetigi ɲini k'a bila jamana kunna, ka hɔrɔn ɲini k'a bila jamana kunna. Hɔrɔn b'an bolo, danbetigi b'an bolo. An bɛ taa mun élection na? Wari min bɛ di élection na an t'a don ji la, an t'a don sira la. Élection yɛrɛ de man ka kɛ Mali kɔnɔ. Wa ne b'a ɲini Ala fɛ. Ala min ɲɛ bɛ bɛɛ la, Ala min ye tiɲɛ ye, walahi
ala élection kana ke amba ni fe ko ikana so élection ka ke mali kono quoi ni kato mali kono do langa tanaye akato mali kono anga tanaye bon ni mali élection ko bane e wa dati retala abule maiga yo o de fo élection bora dorokoro e wa dati te fo moye dati na kala folo fo ni mali be basikira ni découpage bana élection ko bella ben ka mali territoire haké don ka mali mogo haké ko namburu don réseau munusira ka préfet bla bella ya fama ka para beke tinya ka glan kanya ka si passer ma ko jo kanya o lambanda do élection ko la mais en tant que makia élection te ke ba te ke sini mogo munu ko na ma élection ko tan deme o ku ka wari tu boloyi mogo munu ko ni élection make ko anu lute je na kadu ka sanction da an ka antege be ala de bolo mali ma basigi en tant que mali ma basigi ante élection pas parake kuma fana bafle voilà ne balma o tunye oye élection bora a dorokoro ya fama bala élection tena ke asimi continuité kata fo bujaji fo lahara abeto fanga la foni ayre sengana watimna élection te ni min ma kontan bi kun ciki dafara marfa b'an bolo i y'a faamuya la jamana wari b'an tɛgɛ kɔnɔ fanga b'an na jamana kɔnɔdenw bɛ an fɛ mali bɛɛ bɛ an kɔ ka da mun kan depuis an nana ma sonyani kɛ depuis an nana a ma kojugu kɛ mɔgɔ la kalan o bɛ ka kɛ kɛnɛya bɛ ka sabati kalanko mais an bɛ malidenw b'an fɛ o malidenw b'an fɛ don dɔ la n bɛna telefɔni ta ka bɔ pari kɔnɔ ka taa fo lahara ka mɔgɔw ɲininka asimi ko la a bɛ na ye mɔgɔ bɛ asimi fɛ cogo min na asimi taa n'a ye foyi t'i la dɔw b'a la ko malo da ka gɛlɛn malo sɔngɔ ka taa ya faamuya b'a la 3000 la malo kilo kelen a sɔngɔ ka taa fo 3000 la a bɛ taa sɛnɛ kɛ o ka na u da bamakɔ i y'a faamuya b'a la ko mali dan ye bamakɔ de ka i kaw tɛ ka kule bagunu ne fa ka dugu bagunu nin san 2 kɔnɔ an tɛ balo san n ko an ye sɛnɛ de kɛ bɛɛ de ye commerce bɛɛ bɛ se ka kɛ commerçant ye wa bɛɛ bɛ se ka kɛ bamakɔka ye bɛɛ bɛ se ka n'i da capitale kɔnɔ e wa da baaraba bɛɛ bɛ bamakɔ de malo sɔngɔ dɔ ka fara ka asimi ka n'i da tun maliko la dɔ fara satanden kan dɔ fara avion kan dɔ fara bɔmujugu kan dɔ fara kɛlɛkɛminɛnw kan kɔngɔ k'u bo jɔ u kɔnɔ ye an mago si t'a la voilà ni jamana armée bilala condition kɔnɔ jamana bɛ bonya sɛnɛkɛla ɲɛnamaw dalen bɛ yen dugukolo bɛ bɔ bamakɔ fo lahara baji bɛ fan bɛɛ fɛ ni bɛɛ y'i sɛbɛ don sɛnɛ ma bilahi kɔngɔ t'a minɛ ni bɛɛ y'i sɛbɛ don sɛnɛ ma kɔngɔ t'a minɛ bi asimi tun kan ka ninnu bɛɛ minɛ de fɛn fɛn bɛ kuma la k'a bɛɛ minɛ ka t'u bila foro kɔnɔ walima k'u to sɔrɔdasiya la bilahi fɛn fɛn bɛ dabaarabadenya la cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin ka arajo so ninnu kɔnɔ sogɛli man ɲi dɛ sogɛli ka ɲi a donna ta k'a bɛɛ minɛ ka dɔ bila ka taa sɔrɔdasiya la ka dɔ bila sɛnɛ la an tun bɛ lafiya sisan bilahi an tun bɛ lafiya sisan e kɛ t'i sigi arajo so kɔnɔ arajo mikoro o sirilen bɛ ni musɔrɔ ye malo da ka gɛlɛn sɛgɛrɛ an bɛ ɲini ka nimisa bilahi ka ninnu bɛɛ minɛ ka t'u bila foro la yen an ka lafiya ta ne fa filɛ nin ye olu tɛ kule olu bɛ foro la yen ne fa olu bɛ foro la u bɛ ka sɛnɛ kɛ balo sɔrɔ la e dalen bɛ bamakɔ k'a da ka gɛlɛn tɔnɔ 2 tɛ sɔrɔ sɛfan kelen na n'i ma sɛnɛ kɛ i bɛ ɲɔ san gɛlɛya la jamana min tun tɛ jamana wari bɛ sonyana jamana cilen tun don jamana tun tɛ yen o tɛ jɔ sɛgɛn kɔ o tɛ jɔ gɛlɛya kɔ ni min tɛ gɛlɛya k'u ta Côte d'Ivoire ni min tɛ gɛlɛya k'u ta Faransi an kɔni an bɛ nin gɛlɛya k'u walasa an bɛ segin an danbe kɔnɔ c'est tout an bɛ na Kasum Tarawele bɛ ka min fɔ politicien ma a y'a lamɛn dɛ ko dalilu b'a bolo. An bɛ se k'a fɔ n ko min yɛrɛ bɛ ministre sɛgɛn kosɛbɛ ni question orale ni interpellation ye ale don nka yanni an da ka don an ka maa weleli na kibaruya misɛnman dɔw bɛ yen sabula an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka politiki mɔgɔ dɔw bɛ ka kuma dɔw fɔ sisan a ka bon hakili ma an ka jamana kɔnɔna na yan an bɛ ka fɛn caman jateminɛ a bɛ n'a fɔ an ka mɔgɔw tɛ filɛli kɛ kɛrɛfɛ kosɛbɛ politiki mɔgɔw b'a la bi ko fo min ye faransɛla fanga mɔgɔw ye k'u k'u teliya ko ka élection organiser k'an ka segin retour à l'ordre constitutionnel la k'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min yɛrɛ kɛlen don an ka politiki mɔgɔw yɛrɛ ka bana ye fɔlɔ u yɛrɛ tɛ min dɔn u yɛrɛ tɛ baara de la mali kɔnɔ politiki mɔgɔ caman de tɛ baara la a école karamɔgɔ a avocat a magistrat an t'a sidɔn n'a kirikara fɛn fɛn na kɛ parti politikiw kɔnɔna ɲɛmɔgɔw ye u bɛɛ ban'u ka baara ma
ni bana bara ma ka politique bara ko sɔrɔ ka teli n'o ti ka marché segi ka bara la a banna n ye dɔ kumakan mɛn bi ko fo u k'u jija ka fanga yɛrɛ de yɛlɛma a jagoya la ko pour que ko ka se ka kɛ ko parce que ko démocratie k'o de ko kɛcogo ye anw bɔra Burkina ala ma mɛn Burkinakaw olu ye délégation spéciale de bila mairie bɛɛ kɔnɔ politique communiqué tɛ se ka fɔ hali arajo la bi très bien politique ɲɔgɔn ye tɛ se ka kɛ très bien parce que ninnu ko olu bɛ baara min na ani mankan an ta daminɛ na an ye nin fɔ mais c'est que ça nka bi ho fɛn fɛn bɛ sen na walahi si tɛ maliko ye nin kelen kelen fɛn fɛn filɛ wulikajɔ la bi a fɛn fɛn bɛ kulo o kulo la a bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini na k'a fɔ ko tɔgɔcɛw bɛ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ an n'u tigiw y'a ta ɲɔgɔn da de da ni da hali gouvernement Sogɛli gouvernement sigitɔ dɔw b'a pan ka porotila u nana an nɔfɛ k'an ka dɛmɛ d'u ma ko pour que u bɛ se ka don gouvernement na an tɛ nkalon na mɔgɔ la dɛ bon ni Mali ko don nin wagati in ye nin bɛ ne fɛ ka kɛ ne hakilina ye nin ye n b'a sɛbɛn n b'a bɔ n bɛna gafe la n b'a kalan nka don o don n b'a lajɔ pour que vidéo kana janya aw yɛrɛ y'a mɛn dɛ ko Mali ko tɛ ale yɛrɛ da n'u da ko ale k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka place sɔrɔ cogo min na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kule la Kasum ko a n'u bɛɛ kumana k'u ta ye place ko de ni Kasum sera k'olu dɛmɛ u ka place sɔrɔ olu bɛ nin mankan in dabila an b'a fɔ aw ye yan Maliyɛnw an ka to Asimi kɔ politicien fɛn fɛn bɛ kule la n ye kale ala la u tɛ Mali fɛ u tɛ malidenw fɛ u b'an ka wari de fɛ o b'an ka wari de fɛ Kasum Tarawele filɛ nin ka bɔ a k'a fɔ a bɛ Mali de kɔnɔ ko dalilu b'a bolo k'a ni politiciens kumana i y'a faamuya la ko k'olu mago bɛ jɔyɔrɔ de la kule kun filɛ bilahi bofara kun filɛ kana place d'u ma dɛ Mali tun b'u bolo kunna an ma foyi sɔrɔ ni jahanama tɛ an ma foyi sɔrɔ ni tɔɔrɔ tɛ an ma foyi sɔrɔ ni kɔngɔ tɛ kana place d'u ma u minɛ k'u don kaso la olu de faso nafolo buruja u minɛ k'u don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile kana place d'u ma dɛ ni ninnu kɛra i fɛ i bɛ sa n'u gɛrɛ i la i b'a faamuya bala i bɛ kɛ samiyɛbo ye n'u donna i ka fanga la i y'a faamuya bala bɛɛ bɛ ban i la u joli ma ka go u tɛrɛ ka jugu kana ninnu da don i ka foyi de la génération kura baden de bɛ yen génération baden de bɛ yen min bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Asimi yɛrɛ kan danbe bɛ mɔgɔ minnu na ka tɛmɛ Asimi yɛrɛ kan politicien ninnu da bɔ i ka fɛn bɛɛ de la u bila ka taa retraite la walima i k'u don sɔrɔsiya la walima i k'u bila u ka taa sɛnɛ kɛ walima i k'u minɛ k'u don kaso la 20 millions d'habitants ka da kɛ ninnu fɛ tugun n'i kɛra ninnu fɛ bila i mago bɛ sa n'i kɛra ninnu fɛ i nɛgɛ bɛ bɔ mɔgɔw la n'i kɛra ninnu fɛ i ka baara foyi tɛ ɲɛ tuguni kana to ninnu ka gɛrɛ i la i ma Kasum Tarawele ma ko bɛ kule fɛn fɛn na k'u yɛrɛ de y'a fɔ ale ye ko place ko don k'u bɛ mankan fɛn fɛn na k'u yɛrɛ dabara de y'a fɔ ale ye i y'a faamuya k'u bɛ place de nɔfɛ k'u ka kule kun tɛ foyi ye ko jɔyɔrɔ ka d'u ma ko parce que ko kɔngɔ b'u la Kasum Tarawele bɛ Bamakɔ a bɔra k'a fɔ politicien bɛ yen k'u dabara de y'a fɔ ale ye k'u ka kule kun tɛ foyi ye k'u ka place sɔrɔ ko parce que ko wari banna wari sɔnnen mun tun b'u bolo k'a bɛɛ banna ko kɔngɔ b'u la courant da ka gɛlɛn climatiseur da ka gɛlɛn denmisɛnninw ka kalanko bɛɛ da ka gɛlɛn denmisɛnninw bɛ faransi o bɛ yan fɛ i y'a faamuya ko wari tɛ ka sɔrɔ tuguni k'u bɛ place de nɔfɛ o de kule kun ni juguya kun ye ni place d'u ma sa o bɛɛ b'u ma kun kana place d'u ma n'u bɛ taa sɛnɛ kɛ u ka taa sɛnɛ kɛ n'u bɛ taa tunga la u ka taa tunga la anw ka impôt tɛ kari ninnu kɔnɔ tuguni on n'est pas besoin de ces armes u ka taa baara wɛrɛ kɛ c'est tout an y'a fɔ yan ko Mali ko tɛ Kasum Tarawele ma segin a kan an mana kuma fɛn fɛn fɔ maliyɛnw ye bilahi ye kale ala la tiɲɛ don an tɛ bin mɔgɔ kan an tɛ nkalon da mɔgɔ la an tɛ mɔgɔ tɔɲɔ ni Mali ko tun don bilahi an tɛ se ninnu ma mais kunu jamana tun bɛ ninnu de bolo u ma miiri n'an ka kɔngɔ ye u ma miiri n'an ka tungalataga ye u ma miiri n'an ka kɛnɛ ye u ma miiri n'an ka lakana ye u ma miiri n'an ka kalan ye o y'an ka wari bɛɛ halaki n'olu nana u jɔ bi k'u bɛ Mali fɛ o tuma n'an sara ka kunu de yan ewa Kasum Tarawele bɔra k'a fɔ ko ale yɛrɛ de n'u kumana da ni da k'u y'a fɔ ale k'u ka kule kun tɛ foyi de jɔyɔrɔ ka sɔrɔ place ka sɔrɔ ni place sɔrɔla o y'a bannen olu tɛ kuma tuguni an bɛ taa min o tuma na aw ma métier foyi kalan ni politiki tɛ aw ma métier foyi kalan fo kana kɛ mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye ten non o banna o ça c'est fini
Ambe au blaya haketo be kuma kono ala ka bi nogoya ala ka bi dia ala ka hamina ko bela jelen nogoya ala ka jelen to faso kanu miyan fara ɲɔgɔn kan ala ko kanu to an be mali defan fo an joli laban foyi t'an bɔ ni sira in kan wa an be tiɲɛ dɔrɔn de kɔ an tɛ galon kɔ dɛ ni asimi tun ma baara kɛ anw t'a dɛmɛ an t'a tɔgɔ fɔ yan mais avion tun tɛ anw ka sɔrɔsiw bolo jɔn de be se k'o sɔsɔ avion tun tɛ yen mais bi avion be yen n'an ma kɛ fɛ an be kɛ jɔn fɛ kunu an ka sɔrɔsiw tun bɛ basi jalan de bila u ka saki kɔnɔ u ka dumuni sɔngɔ tun bɛ sonya yan u ka susɛti sɔngɔ tun bɛ sonya u ka carburant sɔngɔ tun bɛ sonya mobili tun t'u bolo foyi tun t'u bolo ka taa mali kumabɔ bi an ka armée bɛ condition kɔnɔ hali an ka armée tɛ déplacer tuguni drone de bɛ sanfɛ bɔmu b'a a falen bɔmu la a bɛ jadisiw ye ta a bɛ bɔmu jugu kan o bɛɛ bɛ ka kɛ mali kɔnɔ bi président depuis a nana ma voyager a ma taa faransi a ma taa alimaɲi a ma taa ameriki a ma taa dubayi président ɲuman bɛ tɛmɛ o kan mali bɛ ka jɔ président nana mali dɔgɔtɔrɔso i bɛ taa minɛn kura baden de bɛ yen an ko président bila i y'a faamuya b'a la ko an bɛ taa bɔnɛ ta ka don arijinɛ kɔnɔ ko an ka tila ka bɔ bilahi fo an da joli ma usine 20 ni kɔ o bɛ sancɛ la a ma deli ka kɛ mali kɔnɔ fɔlɔ o de y'a to n'anw bɛ ka kɛ a fɛ kunu ni si tun tɛ yen mali tun bɛ ka halaki ka taa fɛ bi mali bɛ ka saga danbe kɔnɔ mali bonyanen don k'an k'o bila an tɛ bɛn an tɛ sini wa cɛ o cɛ mali kun labɔ k'i bɛ asimi buruja an b'i bila kɔrɔ fara saba tigɛ i k'o sigi kana dan jɛya ma dɛ i si kana dan san 150 ma dɛ bilahi an b'i ku tigɛ bilahi ne y'a fɔ yan cɛ o cɛ tɛ ni asimi fɛ i ye kafiri ye i ye munafɛki ye i ye taɲinina ye i ye hɔrɔnkolon ye danbe tɛ e la mali tun bɛ cogo min na kunu an ye président sɔrɔ mali bɛ ka sira minɛ k'an k'o bila ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta kayi terrain filɛ nin ye terrain bɔra bamakɔ fɔ kayi a tiɲɛna jon tile la terrain tun tɛ an bolo bi terrain bɛ ka wuli k'an k'o bila an tɛ bi an tɛ sini wa cɛ tɛ se ka bɔ yen n'an ye cɛkɔrɔba fɛn fɛn fana sɔrɔ an b'i fan ci cɛkɔrɔbaya t'a la foyi ni cɛkɔrɔba fɛn fɛn bɔra k'i bɛ jamana lagosi an b'i minɛ ka taa marifa d'i ma ka t'i bila sɔrɔsiya la walima ka t'i bila sɛnɛ la c'est que ça ka bɛɛ lajɛlen fo Sidi Sissoko k'i fo Sidi ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ merci beaucoup Sidi Mohamed Koulibaly k'aw bɛɛ to fo an bɛ ɲɔgɔn bolo big up à vous tous partagez maximum Abdoulaye Samakɛ k'i fo ne yɛrɛ terikɛ ɲuman sanga ni waati bɛɛ a b'an ka direct kɔnɔ big up à toi merci beaucoup on ensemble